Hey, dua jabira. Ate kadisa. Maimuna tu dem se temina. Gafu jaman cheb se temina. Nimbete ni. Nura fab se temina. Akaya taibido soro. Do soro. Abana. Intoni mi. Awo. Ominga minandima. Omi chao. Awo. Ai, nyama bitai. Eteni mi dama ba. Dombe ngana shi manja koi. Mi dama eki dade. Eki makun. Ode dakadila de. Aiwa bashite. Aiwa. Awo. Ti mi. Ika kuma chama indui. Ikuma na odungu. Aiwa bashite. Idunga ti indui de ami. Aiwa bashite. Ami dama ika tuti. Awo. Abana. Nyama ni wati na fene. Munye antene muso isa. No tanti VIP. Tanti ajira tu trawule. Walde nana ni mogo dinani. Akulobana ni wati na fo kalaban kulublenna. Ame fulita ninga tanti ajira tu ninga asegere. Kosobe. Ndo nanye tanti ajira tu fu. Ame fulinta ni la se kanubani de meba bema. Unakaka. Ame jara jokulu bela jire. Kosobe. Madam Jenapote de. Gafurawa. Awo. Madam Jenapote doa. Madam Jenapote. Awa do yimba na me. Awa chama mbana mele nyama. Ala awa trorere te awa turere do. Awa jalo awa jalo madam Kaloga. Amaba. Madam Kaloga awa jalo. Awa chama mbala me awa chama ne afungo awa chama ntala me. Ne kima de ngo madam Jenapo hali mbembe yanve. O ya from ya. Ne hakika boy fana hakika bo o beke jme. Otinya na bo. Madam Kaloga ta awa jalo. Amba fuka walimando. Madam Maiga gafure awa sumunu ka fulike. Ka minja awa ikado awa tungara kafu. Antola ka fulinto ni la se gafure awa ma. Awa gindo minja awa ikado désormais ne ba toda dogono ni laidu. Minja awa ikado ndogo. Hadama de mado bi. Hali nandara kana aw kuma kan yimbu bolo chugo mi wili baldo sikata la kan ni sabo be ya rabiama kuna funi ambitana minya awai kado kuna funi chama baba ambulo koro sobe ni baba adama o yana ngu bismillah jo nga telephone la jefolo oui chere la telephone mun fili bolo ni atenia never nasa akain te sakai onzo montru nga kain sa akain bitige ka tiriti atenia telephone ne montre de baraka no bitige ka tiriti ni ko alodro awatati bitige de ke kat yai akain sa ala akain sa akain barkala kuy dogola muso kane ladu awo wallahi ndo mi ko funi ambitana mi ko kado bashigine keta bada bashigine aida che abifu ka walimando banu magajika ka assalamu alaikum ndo ko funi mi o kado amba bo sebe ngono sebe min nango ma ko kaymande endi awanga dogono ke dobe noye awai kado bani zain afana dogono akoko endi ko awai kado kaymando de kumbe o te bamaywa bamai alebe ko de yoro nyini halibi ale mayi kaymande endi aya metarukula enga ka endi kaymay ne ajwala kuma yinki edo angalo do ne ko ni ajwala awo kayma endi ka tayoro do ira ko do kumbe ko bama do kumbo kono yoro njole do ka ken dai hali kabi ale ko ere da madil ka ke ba so ko duguma ke aywa bisika ke komi do no ka lu do ngote bangwe akaya wagilo kama mbawtu akai kama yebe fembela awo ndogombi awai ka do kaymande ende ko trore ali de kumambe mali ani sediawo ndogombi awai ka do ko binyini kase akunje yorola ambe don mine ko bi akoyin koni abiteme yeluma akobi ke c'est tout c'est fini minya awai ka do akumane mbodika akuni jete mineke bara de fer obegelia kofo gela belebele mimbe ni awai ka do abe aunga jamana marabou ni ka do jamana nyama minumbe no be communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest na be wele ko sediawo e ka do agele ale kumane mbodi kan ko sobe akoy wa ambe dun mine ko bi donga ja asebalite ko imbinyini kasi akunje yorola sabu awai ka do la nyini kun yemmi o nyedo na kaba ma minya awai ka do ajira ka fokalo kle konondo no ye janvier kaloy ni juba nu file ni okoko bi faranywanga ko bi na fere ani dabalike awai ka do minganga da an kan yeluma obi so anta manuti so ama bino nyefo anye ko ni ndo kalo kle konondo no ye janvier kaloy san 2022 minya jamana nyama minu be no be sedewo no bolu tokola kembe ka wulika joke ko so ka jom mingono na uye awai ka do session bilibili obuluda no yenyanye bilibili min na be na ke awai ka do kene ka kene min ni malika ngongo kuma no dibi na tafo
kene ngonna ako de siratigala u kan wuli ka joyi masoro do wɛrɛ fɛ u la nyini minnu kɛ n'o bɛ chronogramme n'o b'o kofɔ min bi tali kɛ kalataw bi kɛ waati minnu na n'o b'o kofɔ o minnu ni an ka maaw y'o faranfasiya ka buna kolo bɔ ɲɔgɔn na k'a bɛɛ da lɛfɛ kɔnɔ ka taa d'u ma o de kelen sa o filɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ a y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ layidu taar'u ye cogo min min ye anw ka transition ɲɛmaabaw ni wuli ka jɔ kɛ jamana ɲɛmaa minnu bɛ CEDEAO tɔgɔ la min ye décembre kalo tile 30 san 2021 n tɔgɔ min ye document sɛbɛn dɔ bɛ yen an y'o ta ni ka t'o d'u ma o bɛ se ka a lajɛ cogo min sabu anw hakilinata ye min ye o de filɛ nin a ko kab'o kɛra n'a wulila sonkala ma ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ min b'a kɔnɔ a k'a dɔn CEDEAO maaw sigilen u mawura anw bɛ k'a fɔ maa minnu kana tɛmɛ kalo 2 kan n'olu ko k'u bɛ san 5 u b'o de kɛ wa kalata yɛrɛ bɛ taa labɛn fo janvier kalo san 2026 a ko i k'a dɔn o ye jaabi ye jaabi min kɔni kɛra sababu ye n'o kɔni kɛra ka maa ninnu k'u dabali ban o nɔngɔn bɛɛ la u giribasara ka wuli o ko ni ala sɔnna ma min y'u ka cɛ dɔ bɛ yen n'o bɛ a k'a dɔn bloc Jonathan ni kofɔ min yɛrɛ a bɛ taa ni ka segin na anw n'u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni bɛna jamana in kɔnɔ ni ala ka jɛ ye u bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ yanni a k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye min bɛ yen n'o bɛ kalo tile 9 kofɔ yanni u ka kɛ a ko n'i y'a lajɛ anw ka gɛlɛya min bɛ yen min bɛ an ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ CEDEAO kofɔ kalo caman bɔ i k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ bi a bɛ ɲini ka se a laban yɔrɔ la sabu CEDEAO kɔni y'a jira k'a fɔ an ye kumakan min d'u ma kalo 18 ko transition bi d'aw ma olu ɲɛ b'o de la CEDEAO kɔni ko a k'a dɔn u bɛ don minɛ ko bi wuli ka jɔ ni cɛsiri min bi ka kɛ o de a k'a dɔn février kalo nata kalataw ka kɛ a fɔra a banna a ko kumana n'o ma kɛ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ u kelen bɛ ka ɲangini min ta ka da anw kan kɔrɔlen n'o ye ka an ka maa dɔw ka sɔrɔ k'u bolo biri o da la yalima ka k'a dɔn maa 100 kɔ k'olu bali tani ka segin na ni anw ka premier ministre b'o la u bɛna dɔ fara a k'a dɔn o ɲanginiw fara kan parce que a ko nin kibaruya min filɛ nin n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin kɔni b'a jira k'a fɔ min ye a k'a dɔn danbɛ faliku samana CEDEAO ani anw dɔ na dɔ ta kɔni bila siga tɛ o la sabu ko in sera a danna ko janvier kalo tile 9 ni CEDEAO bɛ kɔlɔn de firi anw da la ni CEDEAO bɛ anw gunu de yalima n'u bɛ sankolo de meleke k'a da dugukolo da la tan ni ala sɔnna a ma o na kɛ kalo tile 9 n'o tɛ nanzaraw ko ten le chien aboie la caravane passe kuma kaɲi Umaru Traoré fasiri filɛ nin dɔgɔ min ye Kayimande ND o ka fasiri don u ka bidon bɔli i bonya b'a la bonya a diyara n ye indicateur du renouveau ne ba ale sama ka gɛrɛnna ɲɛma n'i ye bolokuru ye jubatɔ kɔ la dayi ka na siga mun ye dentigi o ye 2 ye siga t'a la ko crise scolaire n'a ko fɔra a bɛ mun ye école bunakun ka an ka taa ye ko mun ye lakɔli maître ye tile 5 baara bila siga t'a la u taara a la mun ye BST ale de kumana mun ye indicateur du renouveau o kɔnɔna o la a ko mun ye lakɔli maître ye mun ne jamana gouvernement kunu tɛnɛndon n'o bɛnna janvier kalo tile 3 kɔni ma u ye sigafɔ caman kɔni kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ la o la nka hali bi sigafɔ in kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana marabaw u ni lakɔli maître k'u ma se ka bɛn fɔ la koyi ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na lakɔli maître taara mun ye baara bila sɛbɛn t'o da mun ye gouvernement ka tabali kɔni o sanfɛ ko tile 5 baara bila ko u bɛna o kɛ Fatirikɛba ka fɔ la ko baara bila in ko a daminɛna bi koyi bi n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 4 ma mun ye duguma kalansow a lakɔli maître k'u taara baara bila kɔni u la Fatirikɛba ka fɔ la a ko kunu mun ye an ka jamana gouvernement ani lakɔli maître ninnu siga t'a la u ma bɛn fɔlɔ cogo si la wa mun ye sigafɔ mun fana n'o bolodalen don don n'a nataw la ko o wagati fana bugunatigɛ ko o ma dɔn Fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye tile 5 baara bila lakɔli maître siga t'a la ko u na ta o la dɛ mun ye BST a ko fɛn jumɛn de kɛlen bɛ sababu ye nin waati naani ka bɛnbaliya yɛrɛ don lakɔli maître ni gouvernement o cɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ lakɔli maître kɛlen bɛ k'u gɛrɛntɛ mun ye u ka article 39 bɛ yen ko fo o de ka lawaleya ko n'o ma lawaleya u tɛ fɛ ka kuma wɛrɛ k'o mɛn u tulo la Fatirikɛba ka fɔ la a ko ni dun ye gouvernement jateminɛ k'a lajɛ gouvernement y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye lakɔli maître ye k'u bɛna dɔ fara u ka prime kɔni kan lakɔli maître y'a ɲini k'a fɔ k'u t'o si fɛ olu bɛ fɛ mun ka kɛ dɔrɔn o ye article 39 ye o baara ko o ka sigi sen kan n'o tɛ ko gouvernement a kɔni ye dɔ kɔni fara prime kan ka lakɔli maître tɛ fɛ ko o mɛn cogoya si la Fatirikɛba ka fɔ la a ko siga kɔni t'a la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi waati tɛmɛnenw na lakɔli maître kɔni ye ɲɔgɔn ye u ka syndicat jɛkulu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn ye ko kumakan kelen dɔrɔn mun ye article 39 o baaraw bɛ se ka lawaleya cogo min na ko kumakan ye o dɔrɔn de ye Fatirikɛba ka fɔ la mun ye BST a ko an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi Mali école ko ni wuli ka jɔ ma kɛ joona ko a tɛna kɛ wala dan na wa salon ta o kɛra cogo min na ta in fana bɛ ka taa cogo min na a bɛ taa o bolo kan dɛ Fatiri do sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔ BST ale kalimukalotigi ye Marama ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ siga t'a la min ye a k'a dɔn n ka gafe di yan hali bi kunnafoniw caman ba o bɛ
ambulu ko ndo ambita ambisi kosole bora kanda do kuma bina minya away kado indicateur de renouveau olu kuma mbe o ya jira ka fo minya away kado wuli ka joni chesiri mingele do ko fuka dofara transition kundamaka akata shule akwi kado mami mbe no be wele ko imamu mamudu diku ndo ki kado anofe mami numbe olu ko ni kembe ka wuli ko jobi ko jo chagi ka jira ka fo minya transition misi garajira titi faraka away kado do ka faraka o tolu fela ko yebi o tolu fela ko yishi ndo ni aje temine iba ka fo minya transition ajira la ka fo sanduru away kado ko ka fara transition ga okeli coordination des mouvements associations et sympathisants mimbe nabe imam mamudu diku ko fo no yesemasi le autorité no be transition nyama ko fo wele ku ka away kado ujo uche jorola ku clé chugula yani akoka na taka dange sabu jetike na fiu doka fara fenga 20 minutes away kado seria kono min yere fara be na a cleaning de akonya jetemine min ye communiquer doyi communiquer ngoni bora ka bi away kado ndene do kalo clé saba no be janvier kalo 2022 na bo ko fo jeplu mimbe na be coordination des mouvements associations et sympathisants imamu mamudu diko aleka jekulu do no kwa mako simas o ka communiquer do uya fo kulu ya me kula foni di law fe adi kado sirawere o fe ko jira ka fo minya away kado wuli ka jo mingera no be assise national et fondation na bo ko fo o anyina na ayira la ka fo ko foro ko do ka fara minya away kado transition fangaka sabu minya program do be election watu ko fo o tara di CDAO mo akode kama kulu ya ye ka fo ka foro ko sanduru ko ka fara aka so baraw yere bi damina sanduru bi damina janvier kalo 2022 o kliforo ako semasi ale koni away kado a chesirle do kosobe faso joko sirafe ani faso ka nyeta sirafe uko away kado ningma ka min fleni sharti min be nabi uko shart la transition o sosora foka damateme ako temene ngo kabu uluko ni yajira ka fo o minye nunungo ni sagote dore ka se ku yere mentuni ku yere mine ku yere to fanga kono foka ta fo usoko kasi ako de siratigala nunu yajira ka fo 7 day away kado uluko ni be doni mine ko bi dibi chama mbe ala somasi away kado autorité mo ukujo ujoro minya away kado ubeka mimvo no asisi sigili damat sekake to de famba bela jerle ko lukuma kanu ka hakli no ko ko melege ni ko ke away kado awsogoyi batirike ba ko ako semasi away kado uya nyini transition nyamafe ana je nyoko surasu njogo ko away kado yewuli ka jo folo minunge anu ya hakli na folo minundi ku chasiri ukato o hakli no wuli ka jo folo nofe membe se ka to jabana bi basigi semasi ko be jamana kono mana ko kam mo ku be kuna funi yoro la mede ku be kuna funi haklina mindira ani dele mindira no ye wati mindira away kado transition ma baraka ke o watila kala taw ka ke o watila ku be kanyina bo o watila no make ka bama away kado fe me be saria kono no lu biso ko ke yal seka na ni transition civile mana kono ko ni ala sona ku lu be na noyi yasa ka jamana bo situation na tabulu minni ambala wati nun konna semasi ka communiquer du ma fode mbina nanzara kafiye la CEMAS informe l'opinion nationale et internationale qu'au-delà du délai initialement imparti à la transition, elle utilisera tous les voies et moyens légaux pour demander la mise en place d'une transition civile afin de sortir notre pays de la situation désastreuse qu'il vit. Prévient la CEMAS. Nyamani mamungo kibe kusido samala. Iye kuma bafo. Ngani sira ka ke iye ko bake. Aywa. Kosobe. Akone fleni de minya away kado imam mamudu ko kanu bodo baba dama nunu anake ni oluka communiquer. Baba tinina. Ay kana dunda tinina. Atenina. Eka cheka communiquer. Ay atenina. Atenina. O akaya fo. Kosobe. Akaya fo. Arajo e nura femi. Kosobe. Bi kononto ani nani. Komi murumuru duru. Wala sili obike ka bojela korji kulmani woreda ola. Wallahi. 76 33 43 Gimba zawo ko 2030. Oh. Kaka bolo da dusula. Wallahi kaka bolo da dusula abana wallahi bolo da dusula ala kadni sababe ami halibi agata mali tribune nebe boni ale munye Ibrahim Jai ale de commando mali tribune o konala nyama abena ta kelia amana juguya tuko ika seti se ka foko bolo go dombini imso kwa sikatala munye so si jalatigi baw iso ma dena dara ka dunchu mi fa bide ya ngata bismillah o ko ni foki sadu abo bismillah
mun ye fatirikɛ ba ye Ibrahima Diaye a ko mun ye Mali jalatigibaw siga t'a la donna nataw la wuli ka jɔ ko bɛ senna u yɛrɛ nata u ku kɛlɛkɛyɔrɔ la koyi k'u nata mun ye fɔrɔn kɔni u la fatirikɛ ba mun ye Ibrahima Diaye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sigikafɔ mun n'o bɔra ka ban sisan n'an k'a ma assise nationale de la refondation ni malidenw sigira ka marasi ka a baturu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la gɛlɛya mun n'o bɛ jamana in kɔnɔna la gɛlɛya ninnu fura ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o siratigɛ de la ko miirina belebele dɔ taara ni malidenw kɔni nisɔndiyara o la kosɛbɛ o de ye miirina jumɛn de ye o jalatigiba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na sɔrɔsi jalatigibaw ka na fara mun ye gendarme jalatigibaw kan ani garde jalatigibaw ko siga t'a la ko donna nataw la ɲɛma k'u nata mun ye kɛlɛkɛyɔrɔ la koyi k'a fɔ ko a bɛ na da mun ye climatiseur kɔrɔ bilen wa ɲɛma e kɔni tɛna ko o bannen pe wa ayiwa fatirikɛba min ye Ibrahima Diaye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka jalatigiba caman de bɛ jamana in kɔnɔna la jamana ye nafolo de bɔ a yɛrɛ kun ka t'u kalan mun ye kɛlɛkɛyɔrɔ jamanabaw la i n'a fɔ Russie Faransi États-Unis a n'a ɲɔgɔnna caman nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o jalatigiba ninnu n'u bɔra mun ye kalanyɔrɔ la ka ban ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ k'u sigiyɔrɔ bɛna taa bɛn minisirisow de ma ni minisiriso ni mun sigiyɔrɔ ma bɛn o ma i bɛna ye k'a fɔ ko o sigiyɔrɔ bɛ taa bɛn mun ye cakɛyɔrɔ wɛrɛ ma n'i dun y'a lajɛ jamana de nafolo ka don aw la ko a ka taa mun ye kalan kɛ kɛlɛ bɛ kɛ cogo min na jamana dun a bɛ kɛlɛ kɔnɔna la a kɔni k'a fɔ k'a bɛna sigi bilen climatiseur kɔrɔ wa ɲɛma ko nin y'o bannen pewu fatirikɛba min ye Ibrahima Diaye a ko mun ye an ka jalatigibaw a mɛnna ko mun ye jamana a bɛ nafolo caman de bɔ a don ninnu na walasa u bɛ se ka kalan cogo min na ne yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na nka a bɛ i ka waati fana bɔ ni jalatigiba ninnu i b'u de ye munumunu na jamana kɔnɔna la dagabana mɔbiliw dagabana so kɔnɔna la duman bɛ dun cogo min na a bɛ dun ten a dɔw kɔnɔbara bɛ nin ŋana kɛ i n'a fɔ ko barikon i y'a fɔ ma a fɔ n ka yafi ma kɔnɔbara ko kuma jumɛn fɔra yan yafa ma a banna an ka taa yafa ma tu da fili banna kɔnɔbara ko kuma ma fɔ yan dɛ Ibrahima Diaye a ko ni fɛn kɔni diyara malidenw ye ɲɛma assise in kɛnɛ kan ko o y'o ye koyi o sababu kɛ mun ye jalatigi ninnu ye ko donna nataw la a bɛɛ lajɛlen kɔni na bila ka taa mun ye kɛlɛkɛyɔrɔ la marifa u de na taa ci ye u n'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ ko in na ye wasiri don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna la Ibrahima Diaye ale kalimukalatigi ye Marima i ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ waati min na fasodenw bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la o waati kelenw na min ye farafinna den dɔw bɛ yen n dɔgɔ olu fana bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri la o seko ani dɔnko u bɛ k'o kɛ fan bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to jamanakɔrɔdenw i k'a dɔn lafiya da bɛ se ka di u ma cogo min a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni ye fɛn ye fɛn min ni i k'a dɔn a bɛ maa nisɔndiya sabu min ye i k'a dɔn nin ye anw kɛrɛfɛ jamana dɔ ye kɔnɔwari jamanaden minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔnɔwari ka den minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko les démocrates de Côte d'Ivoire i k'a dɔn k'a fɔ olu de filɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na u k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka welewele da kɛ min bɛ se k'a to Mali bɛ i k'a dɔn dajugu min na bi Mali bɛ bolojugu min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzaraw bɛ ka jugujuguya min ta ka ɲɛsin Mali ma k'u bɛ maliyɛndenw bɛɛ dɛmɛ u b'an bɛɛ wele an ka fara ɲɔgɔn kan olu minnu filɛ nin n'a bɛ wele ko les démocrates de Côte d'Ivoire n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'u ko i k'a dɔn min bɛ se k'a to farafinna bɛ se ka lafiya ni Mali lafiyara k'o ye farafinna anw fanfɛ dugu ye n'o ye Afrique de l'Ouest k'o ye bɛɛ lafiyalen n ko in bɛ daminɛ jamana nin la yan ayi mais nin ye kɔnɔwarikaw ka les démocrates anw yɛrɛ fɛ an ka maa dɔw olu b'an burujala an ta ninnu kɔni bɛɛ kuma a bɛ faamuya cogo an yɛrɛ maa dɔn an ta ninnu ye karasi min ye yɛrɛ an k'a dɔn da ye dɛ ne ye karasi min ye karasi minnu don wa yɛrɛ faga karasiw de don awɔ yɛrɛ buruja karasi yɛrɛ faga karasi n ka sira min ye fili yɛrɛma karasi n mago t'a la awɔ taa ɲini karasi mangeman karasi o de bɛ yan a banna awɔ taa ɲini karasi wala mangeman karasi juguya kisɛ bilen karasi hasidiya karasi ɲɛngoya karasi o dama dama de karasilen bɛ ɲɔgɔn kan yan o dama de karasilen bɛ ɲɔgɔn kan yan n'o tɛ ninnu anw ni ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fani ba la nka u y'a dɔn de k'a fɔ anw ka bolofara min bɛ ka t'u fan fɛ a bɛ cogo min u y'o faamuya Fasirike b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye déclaration dɔ n'o bɔra ka bin LDCI o bɛ mun ko fɔ min ye k'a dɔn les démocrates de la Côte d'Ivoire kosɛbɛ olu ka wulikajɔ de don u y'a jira k'a fɔ kɔsɔdani in na olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ sabu olu y'a ye k'a fɔ n'i ye duga ye hadamaden su kan i b'a fɔ ko wuli ka bɔ an su kan olu ye min ye u y'olu nisɔngoya kosɛbɛ
kumakan minnu bɔra n'o bɔra faransiw da kumakan minnu don ndɔgɔ k'a dɔn teriya kumakanw tɛ kumakan minnu don dɔgɔyamaw don kumakan minnu don lagosi don ka ɲɛsin farafiden bɛɛ lajɛlen ma haka jan farafinna anw bɛ awɔ k'a dɔn fan min fɛ u k'o de siratigɛ la lagosi ninnu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bagabagali minnu bɛ yen n'olu bɛ awɔ k'a dɔn o nɔfɛ ka ɲɛsin Mali ma k'o ye fɛn ye fɛn min ni o y'olu dusukun kami k'o y'olu tɔɔrɔ kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ olu bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin awɔ k'a dɔn Nations Unies mɔɔw ma u ka tabali kelen ɲini u bɛɛ ka sigi awɔ k'a dɔn sigili dama tɛ koyi Mali politikiman minnu bɛ yan civil minnu bɛ yan fɛn fɛn bɛ yan ni awɔ k'a dɔn u bɛ sɔrɔsiw ko fɔ minnu da bɛ kalakari a bɛɛ ka wele ka sigi tabali kelen kan u bɛɛ k'a lajɛ Mali bɛ se ka bɔ dagu in kan cogo min kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min terrorisme o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ cogo min k'o ka ɲɛnabɔ k'o de awɔ k'a dɔn ɲini fɛn ye nka ka t'i sigi kɔgɔji kɔfɛ ka farafindenw buruja k'u lajaba ka tɔɔrɔ daw kan jago tɛ Mali ta ye i k'a dɔn k'a fɔ ko les démocrates de Côte d'Ivoire u ko a y'olu tɔɔrɔ bi a y'olu tɔɔrɔ sini a ma bɛn olu ma parce que kaba ko a k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye numu ye u y'a ɲini awɔ k'a dɔn u ka ɲɛma min bɛ n'o bɛ Séraphin Parawo ko fɔ Séraphin Parawo ale yɛrɛ ye professeur des universités e bɛ se k'a kɛ walalen dun nin ya abada professeur des universités i ma walani nin ye dɛ ninnu de démocratie ye k'i bɛna fɛn wɛrɛ kɛ nin ye nanzarakan min kalan a tɛ nin ye ka bɔ wa ninnu de démocrates ye Séraphin Parawo a ko olu b'a ɲini min awɔ k'a dɔn jamanaden bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nations Unies u k'a lajɛ réseau minnu bɛ yen minnu bɛ ka awɔ k'a dɔn terrorisme financer k'u ka o de wɔgɔbɛ u b'a dɔn o bɔ min bɛ se ka to Sahel kungo o bɛ se ka lafiya cogo min a ko n'i ye fɛn o fɛn min kɛ ka terrorisme kɛlɛ réseau min bɛ yen minnu bɛ k'u financer n'o bɛ ka wari d'u la tant que i ma solution ɲini k'o kɛlɛ k'olu de kɛlɛ min bɛ ka nafolo ta k'a jugujugu kan i k'a dɔn k'a fɔ k'ale bɛ se ka min fɔ k'o tɔ ka jɛ ba a la a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ k'a dɔn olu kɔni bɛ min fɔ min ye faso jamaw dama tɛ koyi fasoden bɛɛ min ye a ko exprimant sa solidarité à tout son soutien au peuple malien a banna u ka dɛmɛ u ka soutien o bɛ ɲɛsin fasoden bɛɛ lajɛlen ma min ye awɔ k'a dɔn LDCI u k'u bɛ awɔ k'a dɔn u jɛɲɔgɔnw wele minnu bɛ farafinna awɔ k'a dɔn Afrique de l'Ouest fanfɛla in na u k'a lajɛ ka Mali dɛmɛ min bɛ se ka to terrorisme kɛlɛ min bɛ anw da la o bɛ se ka bɔ anw da la cogo min o y'a jira k'a fɔ Afrique de l'Ouest ni Mali awɔ k'a dɔn ni kɛlɛ bɔra anw da la ka terrorisme kɛlɛ ka bɔ Maliba in kɔnɔna la a ko c'est toute l'Afrique de l'Ouest que toute l'Afrique de l'Ouest en tirera un grand profit. Il est donc impérieux que toute l'Afrique de l'Ouest se montre solidaire du peuple malien. Amabanza. A ko kuma na sa wuli ka jɔ de kan ka kɛ a jagoyalen don wuli ka jɔ in ka kɛ cɛla min bɛ se ka to farafinna an ka Afrique de l'Ouest fanfɛla ye a bɛɛ ka dɛmɛ bɛ taa ne ka ɲɛsin Mali ma n dɔgɔ nin ye Côte d'Ivoire kaw ye anw taw bɛ cogo di Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa dɔw de bɛ olu de bɛ ka Côte d'Ivoire buruja n'o tɛ Mali ni Côte d'Ivoire bɛɛ ye kelen a bɛɛ ɲɛdon waati dɔw bɛ kɛ ni funteniw nana a bɛɛ ye politikimaw ka kɛlɛw n'u ka bɔtɔli ye n'o tɛ Mali ni Côte d'Ivoire nous sommes les mêmes pays a bɛɛ ye kelen de Mali o mais politikiman minnu b'anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO anniversaire fêtelaw gâteau san yan fɛ ka cɛkɔrɔba damaw faralen ɲɔgɔn kan ka t'o fêter aw ka dugu fan kelen jɛnnen don ni ye hɛrɛ wa walahi ɲɛma o b'Ala sɔrɔ ye o les démocrates de la Côte d'Ivoire ni démocrates ye a b'an ka foli f'u ye k'a diyara an ye k'an ka foli b'u ye vraiment an ta ninnu ye manje karasi manje karasi yɛrɛburuja karasi anw b'o de la yan cɛ a bɛɛ ni k'i cɛ ɲɛmaa min ye Ayisata Sila nin waati n'an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ ka Mamadu Dukure fo k'a waleɲuman dɔn k'a Dukure Mohamed Sila n m'an b'a fana fo ka Mamadou Sila fana fo Tijani awɔ k'a dɔn an kana ɲinɛ kɔ k'a Jawara Damangile Irlandais Touré an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin a fana ma Mamadou Jara ani k'a dɔn Laji Sise Musa Touré ndɔgɔ ninnu bɛɛ ye an ganubaw de ye Amara Dango an k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati Nura FM kɛnɛ kan siga t'a la ɲɛmaa mun ye Mali émergent ne bɛ bɔ ni ale ye an mun kumalen don a kɔnɔ nin ye fasirikɛla jɛkulu ye ko mun ye wulikajɔ o ka kɛ joona mun ye docteur Almedi Aga Amadi ko mun ye gɛlɛya mun n'o b'a ni Bank of Africa cɛ ko ni wulikajɔ ko n'a ma kɛ joona ko mun ye docteur Almedi ye ɲɛmaa ko a ka so tatɔ filɛ duurunan de jukɔrɔji la subhanallah fasirikɛba mun ye rédaction maaw ye Ala ka n'a kɛ koyi ko mun ye Bank of Africa ye ko siga t'a la ko mun ye docteur Almedi a ka so mun bɛ n'an
n'anga mako polyclinique médicale alama n'a be kati konala e am domuna comme saku abe sugubo o konala Allah akbaru fatriga ba munye rédaction mawe uko koni ya jitamna ka laje munye afrikalo club muga ani wolonvla tam ba fla ani sa wolonvla munye docteur Almede Aga Amadi ni ya jitamna ka laje ale de munye polyclinique médicale alama nyama ba o ya ale de yoron yira fla ni munye kambazi muno be kati famfla la ane pritani yira koniko o maja nywana wa ne palais présidentiel sikata la ku ushima janywana munye docteur Almede Aga Amadi ko munye client do Bank of Africa la beningana samu ga nyona abo obo o siratigere la na manya ka fo ko munye gala do na anga jamana kono 2012 anga koniko seba kono dafila magnifique ne bore na fo da kono nyim kunda ni cheko fole nga munye clinique nka ka so kono minen bela delenga akene ma minen ka soro ama mi ama abo o siratigere la ya soro munye docteur Elmedie akele meka juru ko nta munye Bank of Africa la juru munna musaka be ti jofo sefa war million keme o nyona o ma na manya ka fo o 2012 o kara so bi ninga gelana do aka clinique ko nala juru sadali abe gele akosobe mais mi Bank of Africa o de kele meka wuli ka joko abla senga ni wati labon na ko fo munye docteur soigné abe sega fere to ko mna ka abla mi sugubulo ko na aywa atrige ba ko di akoni ya jete mna ka laje docteur Elmedi mado mamuni gele nana ka wati muna ayra na ka dema ya docteur munye Mauritania fanfe wa do referatra munye Francia fanfe o sabga gele asebe ko jugora o siratigere la munye Bank of Africa ko million keme muna ya juruta ko feran dabali bala jelenga ke akasara aywa doni ngama ina nga jamana gouvernement yo wuli ka joke ka Bank of Africa ku sebe ko deli ala sona ma ko jamana yarabe na juri ngoni ka asara ga Bank of Africa ale sigilen tura munye tate bo system mene san kele temana san fula temana san saba temana jamana yara fana laru mundi Bank of Africa ma jamana mo obo asrafe na fatire ba ko fola ako wuli ka job be ni sena ni wati na ko munye kiri buna kun kanaga uti kalo mekalo klet buta ani shegi zan bafla ani samugo ani kele Bank of Africa signa kura kana munye kiri bon kati kuri bonye jabi di Bank of Africa ma la ira ka fo ko munye ni cheko fole no be docteur Elmede Aga Amadi no ba ale ko fo kwa ka clinique munno o flani Britannique militaire krefe kilometre ta ani palais présidentiel che e ku ko abla sugu blon kona la wala sa munye cheka wori ko ni ko abiseka bange wori beseka sarato muna Allah akbar ba ko fola akoni dugai ma shuga nyama afawuli ga ba an shuga munye docteur Elmede Aga Amadi aga dema yakuba wole blamu jabana maraboma ka wuli ga joka jona ubeseka dematro muna ko sabuke umami uma abo lare nana do oluka 2012 kona la jama ferantan fere nyeshu ga clinique ma ninga asogona mina bela jelenga akenma mina koni uye ne fasiliye so mana na anya sama ka ba mali emergent kona la marma ga nyama ibonya obala ndo bonya jaranye bonya baraka yi rabbi foki wali mando ndo hali bi ambita nambita awaikado ambisi minja awaikado ambe fasiri ambite menai minja awaikado hali bi o ibisika alajeke o nye flaka ka alaje sikatala o ko imbi chugo mina awati do bubu kande baraka ka chako angata bubu kande ka chako so ka mada tita fiu fika tuka awalanda seme minya akafonywai ndo ibisika temenai ndo fasiri ambita nai lende pana ambe shoni sika leka lende pana kumana ndo minya awaikado mali surasu l'armée malienne angembe ka wuli ka joke ni wati laban ngo nana aunga chede ko ni matani duru rubone na unina nga minye terroriste no ye bamba jui amba keme sara dadi ngo ni beno lu borondora unni nu borondora awaikado nu kera chetu c'est fini patri ke ba ko ako terroriste minun fleni no be bammanci wali atigila mo ko fo ndo chede wulila mali surasu aun wulila l'armée malienne aun wulila ako ka damene kalo klem gwa ani shegi kata kunje kleb bisaba ndo minye les femmes ye mobilisation générale yo de ke fam befe wuli ka joni chesuru o de kera fam befe chede on ya jira ka fo la patrie ou la mort ni ala sona sebaya obisoro ako de stratigala nunu ye wuli ka jo minga awai kado bamanci wala atigila mo yo minu mborondo awai kado nika minu nge setu c'est fini ndo abi keme sara dadi nga chede on yere matani duru olu ko ni bonena unida patrie ke ba ko akwa jira la kuno fudi minu ndira kalo klem gani shegi ka kuje muga ani konondona les femmes chamanje bulo fe awai kado uyo bundeli uyo dabo yoro do be na bi wele ko suhe abe banka si fe ndo minya awai kado maminu be nanyo lu buruja ni ku kese tout c'est fini abe mamuga ani wulumvla ba machola tikila mo abo bo asiri ke ba ko o mo ni nywanje terroriste nyama do be awai kado minum be ula abu dardan ikaro ka fo ale maye
min n'a dɔnnen don kosɛbɛ forêt min bɛ n'o bɛ tuba in kofɔ n'a bɛ samori awɔ i k'a dɔn o fan fɛ a na kɛ nin ye o ɲɛmaa ye ale kɛra c'est tout c'est fini ndogo bɔlen kɔ Ibun Amadu ale fana ye maa ye min dɔnnen don kosɛbɛ forêt min bɛ pegere ale fana dagalen bɛ awɔ i k'a dɔn o yɔrɔ in na n'o bɛ tuba in kofɔ ale fana kɛra c'est tout c'est fini parce que ba ko a ko ninnu minnu filɛ nin ye ka ninnu bɔrɔndɔ k'a ko kɛ c'est tout c'est fini ta min ye Gesim o maa dɔw de don awɔ i k'a dɔn olu kɔni fara nin cogo in na i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin anw ka jamana in ma maa min ye maa dɔ ninnu ye n'o ye bamanciwaleya tigilamɔgɔw ye gɛlɛya belebele de ye nin ye ka ɲɛsin olu ma sabu nin y'olu ka belebele dɔw ye minnu kɔni kun gɛn bɛ ka maaw bɔnɛ u nin na civils ko fɔ Banyangara Bankas ani Koro mara la an ka boy kilomètre caman an go gosi faamaw ye wuli ka jɔ fana kɛ tuguni bingani waleya tigilamɔgɔw kun gɛn bɛ ka janjugu dɔn dari nka faamaw sera ka wuli ka bɔ o janjugu la sabu min ye engin explosif improvisé o min filɛ n'o ye pɛrɛnbara min bɛ don dugu jukɔrɔ donc i k'a dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔsi dɔw kɔni bɔnɛna u nin na nka a kɛra giri awɔ i k'a dɔn nara fan fɛ cɛdenw ye wuli ka jɔ min kɛ min ye bamanciwaleya tigilamɔgɔw ma 38 c'est tout c'est fini min ye awa camanba de ko jogi min an ka sɔrɔsiw état major olu kɔni nin kuma ninnu u y'u bɔ ko bin u y'a jira k'a fɔ minɛnw fana camanba de bɛ yen min ye awɔ i k'a dɔn an ɲɛ tɛgɛ da olu la. a banna ala Mali sɔrɔsiw ayi félicitations bravo Mali ayi i tɛ se a ma se fɔlɔ a tun ka kila a tun ka kila ndɔgɔ min ye bananba ye o fana n'a lamini bamanciwaleya tigilamɔgɔw fana bɛ u sɔn ye kosɛbɛ nka kɔsɔdanni na an ka maaw ye bɔrɔndɔli kɛ u ye tili kɛ awɔ i k'a dɔn bananba fana an bɛ don min na ko bi décembre kalo tile 30 san 2021 frappe dɔw kɛra pankulu minnu bɛ yen Vladimir Poutine onzɔn Russie onzɔn Hachimi onzɔn Sadio ndɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ pankulu ninnu u ye gosili kɛ fo k'a kɛ awɔ i k'a dɔn fo k'a fɔ k'a to Jabali Alatola Songo min ye awɔ i k'a dɔn Barikoro a n'a ɲɔgɔnna caman ko bamanciwaleya tigilamɔgɔw nin yɔrɔkɔfilɛ ninnu na Alahu akibaru tɛ fɔ bilen koyi yɛrɛ ɲini de bɛ yen parce que k'o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen katiba min bɛ yen n'a bɛ awɔ i k'a dɔn Ansar Edin Masina n'a b'o kofɔ a jirala k'a fɔ k'olu kɔni de ka wuli ka jɔ ka bon nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ hali bi an ka cɛdenw b'a la koyi awɔ i k'a dɔn ninnu ka maa dɔw bɛ yen an bɛ taa ɲɛ minnu fana gosi o yɔrɔ in na Alifa Ba ale ni awɔ i k'a dɔn Majugu Daɲebu a Daɲebu a bɛɛ ma i k'a dɔn an ma kɔ la bori ninnu ye maaw ye minnu kɔni awɔ i k'a dɔn u bundira a banna kɛra c'est tout c'est fini dɔw sɛbɛkɔrɔ jugina terikɛ b'a ko an kana ɲinɛ k'a fɔ Jabali awɔ i k'a dɔn a bɛ waati dama dama bɔ ni maa kɔfilɛ ninnu de kɔni kɛra sababu ye k'an ka cɛden dɔw bɔnɛ u nin na parce que b'a ko a ko ɲɔnɔ fana n'o bɛ awɔ i k'a dɔn o tuma Mali cɛmancɛ bolo in minɛ de ɲɔnɔ Alahu akibaru banna koyi ɲɔnɔ a maa dɔw bɛ yen minnu fana b'u sɔn kosɛbɛ tuba in kɔnɔ n'o bɛ fɔre wagadu n'a b'o kofɔ an ka maaw u donn'u ka o yɔrɔ fana na wa gosili dama tɛ ani faali dama tɛ koyi hali u ɲɛgɛnw bɛ yɔrɔ min n'u bɛ fan da k'a tɔɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ an ka maaw taara u nɔfɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen na nara ɲɔrɔ forêt belebele minnu bɛ yen u y'a bɛɛ larawe k'a bɛɛ bɛɛ de lasalo k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na terikɛ b'a ko a ko awɔ i k'a dɔn k'an k'a fɔ ɲɔgɔn ye min y'a bi tile 15 bɔ ni opération ɲɔgɔn na awɔ i k'a dɔn o kɔni kɛra wa hali bi a bi sen na k'a daminɛ Segu Moti Sikaso Kucala Nara Jema a n'a ɲɔgɔnna caman terikɛ b'a ko nin min filɛ nin ye ka kɛ sɔrɔsiw bɛ fɛ de sa min ye terrorisme ye awɔ i k'a dɔn ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ a ka dɔn k'a fɔ jɔn ko Ala min ye n'i ye sɛnugu jɔlen tɔgɔ siga t'a la kala bɛ a kɔnɔ a ko o tuma na sa nin baara min filɛ nin ni anw bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ yan Mali farafinna min ye awɔ i k'a dɔn Mali cɛdenw de ye nin baara daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ Niger dimina Burkina dimina u fana wulila nin baara ɲɔgɔnna kelen o de bɛ Burkina o de bɛ ka kɛ Niger nin waati laban in kɔnɔna na yalasa ka terroristes k'olu bɔnɛ u ni na Fajiri filɛ l'indépendant u ka bidon bɔli i bonya b'a la nɔgɔ bonya diyara n ye cɛw nin don dɛ an ka lakanabaaw bɛ ka taa nin waati in na dɛ kosɔkosɔ a banna ne de fɔra hali sɔrɔsiw i y'a fɔ cogo min na n'i ye sɛnugu tilelen k'a jɔ aramu kala b'a la siga t'a la dɛ sisan hali n'i y'a Wagner ko kuma cayalen nin de don nin don o sabu kɛ mun y'an ka lakanabaaw bɛ ka bundeli min da mɔgɔ ninnu kan maliden y'o an faso kunna wolo la maliden y'o an faso hɔrɔnya la a tun bɛ jugulu kɔnɔ k'anw tɛ se marifa ta la an ye marifa ta ka Maliko kɛ kunna wolo ko ye a tun bɛ jugulu kɔnɔ k'anw tɛ se erebeli faga la an ye erebeli faga ko kan kunna wolo ko ye a tun bɛ jugulu kɔnɔ k'anw tɛ se Faransi
an ye faransi gɛn ka maliko kɛ kunna woloko ye a tun bɛ dugu kɔnɔ k'anw tɛ se marifa ci an ye marifa ci ka fasoko kɛ kunna woloko ye malidenu ye anw faso hɔrɔnyala a barika Ala ye est-ce que an faso hɔrɔnyala dɛ cɛni hakili la ko te yen b'a kɛlɛ de bolo ko ye o jɔn ye a bɛ an fɛ ladege karamɔgɔ tɛ yan cɛmɔgɔ kalan ale ta in sumalen don a ta in sumalen don a yɛrɛ ala faamaw ka baara bɛ ka kɛ cogo bi cɛw a ko an ka te min mun b'anw bolo yan walayi bɛnɛfundi bɛ nin na mun bɛ ne bolo a t'i bolo ka n'i firika la ka n'i firika la a y'a dɔn wa tɛmɛ ni gafe ye e hakili bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ bilen yan a tɛ yen e kuma dɔ fɔ de awɔ aw bɛ cogo di o kunkolo salo dɔrɔn i k'a to yen a kunkolo salo siga t'a la ɲɛma bi mun ye fatiri an bɛ bɔ n'a ye Mali émergent a kumalen don mun ye docteur Umaru Mariku n'o ye bi bɛ bɛn tarata don ma janvier kalo tile 4 docteur Umaru Mariku a n'a jɛɲɔgɔn mun bɛ kaso bon na nin waati in na n'o de y'an baarakɛɲɔgɔn ye Bakari Kamara u kɔni nata jɔ mun ye kiiritigɛlakaw kɔni u ɲɛkɔrɔla la n'u jɔra kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ a n'a jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ fiɲɛ bɔda bɛ se ka di docteur Umaru Mariku a n'a jɛɲɔgɔn mun n'o ye Bakari Kamara ni fiɲɛ dabɔ bɛ se ka di u ma bi nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa mun tun bɛ kaso la ka far'u kan n'o de Buba Fane fiɲɛ bɔda kɔni ko o dira ale ma nka n'i ye ninnu yɛrɛ ka kiiri jateminɛ k'a lajɛ février kalo tile 15 ka kiiriw baara bɛɛ lajɛlen kɔni k'o kan ka boloda ka bɛn o waatiw ma nka mun ye fiɲɛ bɔda jateminɛ bɛna kɛ k'a lajɛ bi an ka kiiri tigɛlamaw fɛ n'o y'a sɔrɔ docteur Umaru Mariku ani Bakari Kamara fiɲɛ bɔda bɛ se ka di u ma cogo min na fatiri fana don an y'a sama ka bɔ sɔgɔmada na Mali émergent kɔnɔna la Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn an ye min fɔ limanaw ye o ka faamuya sɔrɔ a la a ka d'an ye kosɛbɛ fasiriw ka to ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen nka waati dɔw bɛ kɛ min ye san laban ye waati dɔw la i b'a sɔrɔ fasiri bɛrɛ ti bɔ minnu bɛ bɔ fana awɔ i k'a dɔn a la kumaba kelen kelen bɛ yen an b'an cɛsiri olu fɔli la o de kama a b'i n'a fɔ fasiri kumabaw dɔgɔ a nɔgɔyara bi han sɛgɛnnafiɲɛbɔ o kɔmɔ sugu kan ja o tuma an b'a Gawusu Keyita nɛgɛw b'ale de bolo a bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛna lajɛ Baba Adamaw ka position bɛ cogo min ni awɔ i k'a dɔn o ɲɛdɔnna o kumana an bɛ sɔrɔ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ